Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin ala kadri hubbika fi o jɔyɔrɔtigiw tɛ han n b'a fɛ ka kɔrɔta sɔrɔ nin ko in na e k'i janto gakuru saba in na gakuru saba ala kadri hubbika fihi ala kadri inayatika bihi hakka kadrihi wa miqdari tiɲɛ Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin ala kadri hubbika fihi Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin ala kadri inayatika bihi Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin hakka kadrihi wa miqdarihi alazim Allahu akbar gakuru saba an karamɔgɔ e k'i dɛ nin gakuru saba ye dɔ bila o k'a sɛbɛn dɛ han a kɛ ala kira da ye 92 han yiri damadɔ bɛ yen e k'o fara a kan zira la dɔ yiriman b'o ka zira bɔ dɛ han yiri tɛ yen min ka bon min ju ka bon ni zira ju i bɛ bonya sɔrɔ n'i bonyana i ti dɔgɔya bilen a yiriladɔn filanan o ye bana ye jiri si tɛ yen min ka ja ka bana bɔ ni bana bɛ dugu o dugu la i bɛ fɔlɔ ka bana nun de o ye bonya ye o ye kɔrɔta ye a jiri sabanan o ye jala ye ɛɛ jala man ɲi dɛ i ma denmisɛnninw mankan mɛn aa i tɛ se ka ne dun dɛ i subagaw i tɛ se ka ne dun dɛ ne ka kunna komi jala mana jɔyɔrɔ o jɔyɔrɔ bɛ yen n'i y'a sɔrɔ ala kira ko ten fa inna kulla zi ni'matin mahsud mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen ko kasa dɔɔnin b'i la i bɛ hasidiya baara yɔrɔ la e na hasidiya i ka butigi kɔnɔ i bɛ hasidiya i ka du kɔnɔ i bɛ hasidiya kumana o hasidiya ka e kisi ka bɔ o ma jalala dɔ don e ka nin ladɔn saba fara ɲɔgɔn kan munna n'i b'i ko n'i y'a tobi n'i b'i ko waati min na yɔrɔ kɔrɔtalen dɔ lajɛ an karamɔgɔ ye k'i ko i ten ni kuma yɛrɛ ka nɔgɔ i ma sɔli saba in bɔ i ka sɔrɔ k'i ko nka dutigi min dumuni don a kan a y'a n'i bɛ bamakɔ bɛɛ balo ɛ u y'o de fɔ gundo alimami ye o a ko k'a bɛ nin jama bɛɛ balo ko dalilu jumɛn b'a bolo a ko gakuru saba a ye nin yɔrɔ in ɲɛɲini han ni ala ma k'i ye e yɛrɛ kama a b'a kɛ ala kira kosɔn tɛlima faamu de ala ka limaniya d'a ma kira kan sɔlila nɔrɔ ani mɔgɔ si nɔrɔ tɛ kelen ye maa o maa dumuni don kira kan sɔli kan jugu fɛn o fɛn n'a ɲɛ dar'i kan a bɛ jigin jugu kan npanmuru don i m'a ye mɔgɔw bɛ yen n'u bɛ sɔli kɛ kira kan hali n'i labɛnna ka taa min b'i kɔnɔ ka f'u ye i ɲɛ n'u ɲɛ a bɛ bɔ i kɔnɔ aa ne yɛrɛ y'a ye dɔrɔn n ja tigɛra n ma se ka kuma sɔli de b'a kɛ ayi sɔli ye hijabu de ye yarabi ala k'a biri an kan i b'i janto o la i mana pressé cogo o cogo waati dɔ ta ala kira ye sɔli kɛ ala kira kan a lahara mana gɛlɛya cogo o cogo mɔgɔ min dumuni bɛ kira ka sɔli kan n y'o fɔ yan o don jɔyɔrɔ la jibirila ye min fɔ mikayilu ye min fɔ isirafila ye min fɔ azarayila ye min fɔ jɔnni kan mɔgɔ min bɛ sɔli kira kan don o don sɔgɔma siɲɛ 10 wula fɛ siɲɛ 10 saya y'i sɔrɔ k'i to o kan ɔnkɛ dugawu kan ka jaabi yɔrɔ min na a da sɔgɔlen don dugawu jaabi tile o de ye kira kan sɔli ye n'i nan'i jɔ liberté la k'i bɛ don i tɛ se ka don ni tile t'i bolo i ti don ɔ mɔgɔ kan ka dugawu fɛn o fɛn kɛ pour que ala k'i jaabi fɔlɔ i ka sɔli kɛ ala kira kan n'o kɛra da bi yɛlɛ ɔ n'i ye dugawu kɛ k'a ban kira kan sɔli kɛ k'a datugu ala kira ko ten ko dugawu o dugawu n'a kɛra sɔli fila ni ɲɔgɔn cɛ ko bincogo t'o la o de la duratuna sina b'a fɔ an ɲɛna ko ni adamadenw sigira baroda dɔ la ka wuli ka b'u ka baroda la mɔgɔ si kelen ma sɔrɔ ka sɔli kɛ ala kira k'a bɔra o baroda la aw tolilen don ka tɛmɛ jufa sogo kan c'est à dire a kasa bɔlen don ka baro dɔ sigi aw ka wuli ka bɔ baroda la mɔgɔ ma sɔrɔ ka sɔli kɛ ala kira kan ka baro sigi ten k'a wuli ten ala kira ko k'aw ni fɛn min ka kan k'o jufa don Allahu akbar an ka hakili to a la o kumana k'i bɔ jufaya la sɔli kɛ kira kan ni Ala ka jɛ ale maa min bɛ yen n'a bɛ bitigi dayɛlɛ ni kira kan sɔli ye Don o don i bɛ yɛlɛma kura de sɔrɔ yen. Allahu akbar. A b'a janto kira ka sɔli la, yarabi, Ala k'a nafa n'a ye. Ah.